Mama, e bɛ ne jɔ. N ye min kɛ i kan. Music. Diɲɛ tɛ so ye, bɛɛ ka kan ni dɔ ye, kanu kɛ wasoko ye, kaburu de yɛlɛ ye. Ee luwanse, ee luwanse, ee luwanse, ne ko luwanse oyo. Cɛ o don i bɛna n ka bisi kɛ poyi. Bisi jumɛn? Ni denni nana san ne fɛ yan. A fɔ denni i b'a fɔ ko bisi bisi ni muso ya kelen yan. Non cɛ i bɛna n ka ko cɛ sa. Kɔrɔbɔrɔ e bɛ ne ni n cɛla dɔn. Ne kɔni t'a dɔn ne ɲɛ b'a la tile filɛ i kɔni i bɛ ka munugu i bɛ ka biriki. Aa kɔrɔbɔrɔ bɔ nin yan nin de bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne ye. Ee nin bɛ dumuni san ka di ne ma. Nin bɛ n ka so sara n ka finiw nin de b'o bɛɛ kɛ ne ye. Hali montre a b'a san ka di. Hali nin ɲɛ tɛ nin na. Ale de ye sama jakɔrɔ i bɛ n'i jɔ k'i bɛn'o bɛɛ tiɲɛ. Ja kɛra kunnaja ye. Ma chérie. Ça va? Oui, ça va. Courez. Donne, donne. Basi t'i la kɔni? Basi foyi tɛ. Wow, wow, wow. Non. Tu es très très belle. Hein? Oh. Quand tu ouvres le dictionnaire, n'i ye dictionnaire dayɛlɛ, beauté kɛrɛfɛ, i photo kan ka bila yen de. Walayi koyi. Eh, ne ko i tɔgɔ? Ne tɔgɔ Jɛnɛba. Jɛnɛba. Ça c'est un bon nom. Ne yɛrɛ ba tɔgɔ ko Jɛnɛba. Ahan. Jɛnɛba Kulibali kɔni. A kɛra Jɛnɛba ko ye. Voilà. Mais s'il te plaît, est-ce que je peux avoir ton numéro? Pour que n bɛ se k'i wele kɔfɛ an ka i ma ye wa? O ma cun wa? Non, a ma cun Jɛnɛba. O ye problème. Mais i ma ye wa? Jamana ko de don, tu vois. Je vais t'appeler, an bɛ kow sogo ɲɔgɔn kan quoi. Oui, oui. 73 20 20 20. D'accord. Ok. Sinon, tu vois, yan, e ɲɛ tɛ yan na. Yan bɛɛ ne ta de ye. Yɔrɔ de ya? Oui, oui, yan bɛɛ ne ta de ye. Ok, je vois maintenant. Bon, ni yɔrɔ caman de bɛ ne bolo tan. Mais yɔrɔ ka ca trop, tu vois, même i b'a ye Bamakɔ, il y a beaucoup d'entreprises. A bɛɛ ne ta de ye. Tu vois, ne yɛrɛ filɛ nin ye, yɛrɛ fɔ ni fɛnw man di ne kosɛbɛ de quoi. Olu de man di ye kosɛbɛ. Voilà, tu vois. Ok. Sinon, quartier dɔ bɛ yen, n y'a quartier kutu bɛɛ san. Tu vois, Ah. n t'a fɔ mɔgɔw ɲɛna quoi. Tu vois. Ok. Sinon, n'i kɛra ne fɛ kɔni, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ dɛ. Ahan. N bɛ hɛrɛ k'i ye. I bɛ bila muso tɔw ɲɛ de. An bɛn'o fana ye kɛ. N'Ala sɔnna. Et puis tu vas beaucoup voyager, hein. Ahan. Je t'assure. Voyage ka di ne ye dɛ. Yɔrɔ voyage ka di i ye. Awɔ kɛ. Eh, tu vas voyager. France, Dubaï, Faransi yɛrɛ ye n ka yɔrɔ ye cogo min. n'est-ce pas? Ahan. Tu vas voyager, Jɛnɛba. Ok. Tiens, eh, merci An b'a beaucoup. kɛ ten. Ok, d'accord, d'accord. Ok. Bon, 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 bon. Hein? Non, la fille là, elle a de l'avenir par derrière. Elle a rabou. Eh, ne ka ci. Ba ma nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o jango t'i bolo e mana kelen ni min sɔrɔ. I ma flow ya. Wallahi, ni ne ko la sara. Eh, ni Ne y'a sara pewu. Ni ye nin ka ko bannen pewu. Ga e y'a ye mana mana kan fɔ yan. Eh, cogo di? E y'a b'a fɔ ko ne y'a ka butigi ta, mun bɛ ne ka butigi a Cɛ, ayi sa, E y'a kamalen ba bele. Cɛ ko famusa kɔ. Non, i ka nin ko ninnu man di ne ma. Cɛ ko famusa, i b'a dɔn ko n'i ma i b'a dɔn han filɛ quoi, n'i ma nkalon tigɛ u ye quoi, i ye nin sɔrɔ de quoi. Eh. I ka to ka nkalon fara fara ɲɔgɔn kan quoi. A bɔra ka bon de. I b'a ye a bɛ ka taa n ɲɛ bɛ ka n jɔ ka filɛ yan. N ko avenir ba de b'a la n ka cɛ par derrière. Ale a tɛ voyager avion Sikaso Bamakɔ fo avion. Eh. Faransi Faransi. Non, i b'a dɔn ne ye min fɔ nin ma. Ah. N ko ne ye waritigi ba de ye quoi. La ilaha. N ko Bamakɔ fan caman bɛ yen. O ye ne ta de ye quoi. O tuma a t'a kalama muso de bɛ k'e balo. A t'a kalama. La ilaha illallah. Mais i jɔ de. Ɔ. Ne y'a ka fɛn muso npogotigi. E y'a ko bɛna mun di ne ma? Batoma. Batoma. Ee kɔrɔbɔrɔ Batoma Batoma ko banna o. Han? Batoma ko banna pewu. Eh Batoma Batoma ka di ne ma de. Ko ko n b'a f'i ɲɛna yan. Kun ne ni Batoma yɛrɛ kumana. A ko kɔrɔbɔrɔ k'a b'i fɛ. K'a bɛ ne fɛ. Ko ja ko a bɛ fɛ depuis kuma jan. La ilaha illallah. Mais a bɛ ka a tun bɛ ka maloya ka f'i ɲɛna de quoi. Ne y'a fɛ k'a fɔ ɲɛna Batoma e y'a ka ko ninnu ka di ne ma a ka di ne ye an ka to ka ɲɔgɔn ye safo ni fitiri ni mɔgɔw taara misiri la a tɛ na. Ayi sa cɛ f'i ka i b'a dɔn ninnu filɛ quoi f'i ka to ka fɛn dɔ de k'u ye quoi. Ee an t'o dɔn an kɔrɔbɔrɔ Eh. kɔrɔbɔrɔ kɔni y'a direct direct. Eh. Ne b'i fɛ i bɛ nin fɛ karaw aw furu la. Ayi o ko karaw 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 tɛ Bamakɔ yan Bamakɔ f'i ka fɛn dɔ de karaw ka d'u ma quoi i m'a faamu wa. O ko ninnu de ka di ne ma. Voilà, sinon ni a nana dɔrɔn e ka to ka boisson ni fɛnw d'a ma dɔrɔn bani. Bon n'a ka cɛ han. Ɔhɔn. Ni Batoma a ko a bɛ ne fɛ. Ne tɛ de ne y'a ka butigi bɛɛ e y'a ta. Fɛn o fɛn i diya n'a ta. Ah bon? Dɔrɔn bɛ kɛlɛ ka n'a di. Ah bon? Ne y'a ko ten. Ah bon, boisson kelen ɲa. Ee sisan sisan. Ça c'est kɔrɔbɔrɔ. Non, sinon i kɛ pewu hein, Batoma ko a banna pewu. Yɔrɔ Batoma i ta ye. Batoma Ɔhɔn. sini Ɔhɔn. sini b'a fɔ a ka na ni mɔgɔw taara misiri la dɔrɔn a ka na n'a bɛ crédit ci i ma i b'a wele. D'accord, d'accord. I y'a faamu? N y'a faamu, n y'a faamu. N'a bɛ crédit ci i ma Ɔhɔn. i b'a wele i b'a fɔ kɔrɔbɔrɔ ko a ka na. D'accord. N ma y'a ko ten. D'accord, ne ma. Sinon Batoma ko a banna depuis longtemps. Ba Batoma i ta ye. Batoma bɛ tila ka na e ka bitigi mun na. Duguba ma nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o jango t'i bolo. Est-ce que Kulubali ni sɔgɔma Kulubali maa fa donso kɔri baasi t'i la ɛɛ ne y'o de fɔ walahi denkɛnin ka bila i ɲɔgɔnnaw ɲɛ a sababu y'i ba ye barikatigi kɔri baasi t'i la kulu bi n'i kan kulu b'i jogin i binna kulu kan kulu b'i jogin Kulubali maa fa donso i ni sɔgɔma ɛɛ hɔrɔnkɛ ɲalen kɔri baasi t'i la awɔ aba baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen alhamdulilah aba baasi foyi tɛ yen an ka hɔrɔnmuso ɲalen ɛ walahi n dun ni na o na i bɛna sɔrɔ yɛlɛmuso misɛnnin na Kulubali kɔri baasi t'i la. Duguba ma nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o jango t'i bolo e mana kelen ni min sɔrɔ o dutigi fana b'o kɛ kɛ. Aa i ka ji suma mɛ dɛ alhamdulilah ɛɛ Kulubali baasi tɛ. Bon. Bamananw ko ten, fɛn min bɛ maa senna teliya, o b'i dala teliya. I kun ye wele bila n ma. Ɔ, n'an b'i ka wele jaabi. Ɔ, i sekun y'a sɔgɔmada in na. N ko wele bila i ma kosɛbɛ. Awɔ. Awɔ. N yɛrɛ tun fɛ n ko i ɲinɛna n kɔ sa o. Ɛɛ, ne tɛ se ka ɲinɛ e kɔ. Ayiwa, n y'i wele baasi tɛ. Ayiwa. N ka luwanze kɔ. Ni luwanze fara, a bɛ yada. Mankan tɛ ban du kɔnɔ luwanzew fɛ. U b'a yira k'u fara de. Donc n b'i wele kana ka n wele de i ka da n ka luwanzew tulo kan. Ko ne Buripa b'a fɛ ka dɔ fara n ka sow sara. Ɛɛ, o kɔni 1000 kelen. 1000. A bɛ fara so kelen bɛɛ sara. Kɛ ka ban. Bari sabula mayɛlɛma si tɛ ne fɛ yan. Fo n'a kɛra nafan ta yɛrɛ ale de b'o sara. O dɔrɔn de ye ne ka luwanze la mayɛlɛma. Bari sabula tigɛ bɛɛ tɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Siga kɔni t'o la. Luwanze san mara la, dumara ko b'a kɔnɔ. Nka ne ta ninnu bɛ ne pointé de. Luwanze ka i ɲɛ tɛnɛ kɛ sotigi yɛrɛ, o tɛ sotigi ka ko bɛ luwanzew kɔnɔ. Ayiwa, a da u tulo kan. Ko n b'a fɛ ka 1000 kelen fara n ka so kan. Baasi tɛ, wele kun kɔni. Kulubali, a kɛ i n'a fɔ o kelen kɔrɔ don. Walahi Kulubali, o ni kɛ ka kan fɛnɛ. Baasi tɛ, n'Ala sɔnna, n b'a da u tulo kan sa, wa ni min ko k'a t'a kɛ a bɔ a sira fɛ. Sira bɛ don o kɔrɔ kɛ, o tɛ? Ɔhɔ. Kulubali ka luwanzew, a y'aw ɲɛsin yan na. Baasi tɛ. Jeliba n bɛ yen. Ɛ, e bɛ ne ɲininka nin cogo la tan wa? I tɛ dɔwɛrɛ yan luwanze gansan kɔ koyi. A teliya, ne ka ci ka ca. Ɔhɔ, baasi tɛ. Kulubali bɔra ka n wele. A ko k'a da aw tulo kan. Aw ɲɛ bɛ so la, yɛlɛma caman donna soko la dɛ. So pɛntiri la, wa fɛn caman yɛlɛmɛra. K'a bɛ fɛ ka dɔ fara a ka so wari kan, n'o ye ka 1000 kelen fara so kelen kelenna bɛɛ sɔngɔ kan. Juma? O ye aw lasigi kun ye sɔgɔmada in na. Un grand guerrier comme toi. Moi, je crois que tu es venu pour trouver des solutions des problèmes. N'a b'e kɔnɔ ko tubabukan jalan fɔ, tubabukan jalan fɔ ma f'i ye koyi, ko ka dɔ fara so wariw kan 1000 kelen. Ɔhɔn, o y'aw lasigi kun ye. On ne peut pas accepter ça. On travaille. I ka mansin mankan bɛ si ka mɔgɔw tɔɔrɔ, hali mɔgɔ tɛ se ka sɔrɔ. E mana tɔli ninnu sude la. Tiɲɛ de tɛ sude la. Ni tɔw bɛ ka tɔli sude. Samiya mana don, ji de bɛ jigin f'i ka so ni tasa sigi fan bɛɛ. O ye yɛrɛ kumakan ye bi wa? Awɔ. Kulubali ye tiriki tɔrɔkɔ min da kan, nin ye e kumakan ye ko ka tɔli sude. Ɛɛ, ji bɛ ɲini ka bɔ ni ye n ka so kɔnɔ, ko n t'o fɔ, n b'a fɔ. Ɛɛ, hali ni ji bɛ bɔ ni ye so kɔnɔ, dɔw yɛrɛ ma fɔ koyi, 1000 kelen nin dɛ, a b'a fara so wari kan. Jeliba, walima ee Jeliba, Jeliba, Isa ye min fɔ, o kɛlen don koyi. Kuma dɔ la, ne yɛrɛ de bɛ Isa ka ni san nana, Isa ka minɛnw bɛ bɔ Isa ka da la, ka n'u dɔ sɔrɔ fɔ ne ka chambre kɔnɔ. Music. Diɲɛ tɛ so ye, bɛɛ ka kan ni dɔ ye, kanu kɛ waso ko ye, kaburu de yɛlɛla ye.